fana tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ u foli ni barika da la nka anw ni olu bɛɛ lajɛlen ka kanuya a sabu bɔra so fila masala Jabaru Wahidu anw bɛ bɛɛ sɔn masa tanu k'a barika da ni k'a wale ɲuman dɔn n'an y'a tanu kɛnɛ min kan Rasulu bɛ barika da k'a wale ɲuman dɔn nɛɛma ni kisi b'a ma Ala k'o jida kan Yusu an b'a masaw fo olu sara t'an bolo koyi foli ni tanu ni barika da tɛmɛnen kɔ an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ an bɛ dugawu k'u ye sanga ni waati Ala k'u bolo k'an siw jɛ an kɔrɔ ka banakɔrɔw basi ka jidi kɛ lafiyaw la minnu bɛ tiɲɛ so badabada dali Ala ka nɔgɔyaw n'an ka banbaatɔw bɛɛ ye ko bɛɛ k'i bisimila ça va quand même. Ça va, alhamdoulilah. Tabarakallah. Et vous-même? Oui, ça va. Dieu merci. Oui. Dieu merci. Oui, Dieu donne, Dieu merci. Boro ala ganguna ya. Amin. Albi ala ka jamana basigi ambo de nyini sanga alwati. Ambe ale ala wele. Masa ala utala. Jabar. Jalaki bali. Akabono befole. Minya amba ale wele. Akandeme o miye basigi. Ane lafiya kana mali fa bele jele fe. Farafina fa bele jele fe. Nye fa bele jele fe. Hakan. Opma. Moro. Kuna foni folo. Nadi mani. Bashite. O kuma Yusu ni hadia mba mine ni barika ye ni nye kuna fone folo mine ikado le nouveau réveil mba leta ni nouveau réveil tasa wolo masiri taba bi nanni konondo kono wari jamana togola ba ka fo akuma ere mangutu chara ko sebe aw no ma foyi ku la wa foyi tuku soro ere fana ba mbolo bonyani karama de kono ndesani nyenyi ni ndebe sina awo o kuma na ama bi nanni konondo o kuma na ko mi nye che kuma fola e ko makisali ko fana sindo ni te kulo na ba ko makisali kale fana yi sindo che kuma fola Bamako ni Abidjan ni nyonche aiwa mi nye ikado ka fo abe ikado wati damado lere damado bosa makisal ayo o lateme Bamako ya o kuma na oteme nengo dane wula klejan wati wula ayaka ikado pangurunta ninga ta jamena makisal ale mi nye Senegali jamana nyema ale farafina ikado atomba fana manyema de bi o tumana fɛn min ka dɔ a kɔni ni an ka jamana ɲɛmaa fana ye ɲɔgɔn ye furancɛ fanga ma ɲɛmaa kolonɛl Asimu Goyita u ka i k'a dɔ sigi ka kuma u ni ɲɔgɔn cɛ i k'a dɔ nin cɛ fila ka ɲɛŋɛ i k'a dɔ ko u ye fɛn caman batiri a kɛnɛ kan o sen fɛ ko caman kɛra dumuni u y'o fana kɛ ni ka i k'a dɔ barika da ɲɔgɔn ye o tɛmɛnen kɔ i b'a ye k'a fɔ ko min ye sigi ka kuma u ye i k'a dɔ kuma caman fɔ u ni ɲɔgɔn cɛ min bɛ tali kɛ an ka furancɛ fanga yɛrɛ koɲaw kan nka kuma yɛrɛ bakurunba bolila kɔnɔwari jamana o wolomasiri taba minnu b'anw fɛ yan n'u minɛnen don ko sigana maaw don o kumana ko a bɛ kalo kelen bɔ ɲɔgɔn bɔ bisa i k'a dɔn o ko o kɔni bɛ sen na Yusu min ye i k'a dɔn Mali a furancɛ fanga ma ɲɛma o ye laseli kɛ a ka i k'a dɔn Macky Sall ka taama min n'a y'o kɛ ka ɲɛsin an ka jamana ma a kɛra ka kunnafoni cɛrin sira kan n'o ye tweet ye o kumana kolonɛl Asimu Goyita a y'a jira k'a fɔ k'u ka sigi ka kuma ka a wolola tare caman na o kumana ko min ye i k'a dɔn hakilina caman k'u y'o falen falen ni ɲɔgɔn cɛ hakaja furancɛ fanga o taamasenw bɛ se ka ɲɛ cogo min fo ka taa se a kuncɛ waatiw ma min ye farafina tɔn ye Union Africaine o kuma ma ɲɛma ani Senegali ma ɲɛma Macky Sall ale kɔni ye i ka dɔn a jira k'a fɔ ko Senegali ni Mali ka jɛnkomaɲɔgɔnya ni teriya sira ko kologiriyali kuma u y'u sinsin o fana kan fɛn min ye i ka dɔn a bɛ i ka dɔn Salongo min ye bɛnkan 11 o tɛmɛna Mali ani Senegali ni ɲɔgɔn cɛ a bɛnkanw ni i k'a dɔn a bolonɔbilaw bɛ tali kɛ fɛn caman kan jamana fila ka nafa bɛ fɛn min na min bɛ i k'a dɔn taa ka segi olu kofɔ ka taa se i k'a dɔn julaya ko nasiraw ma kɛnɛya nasiraw a n'a ɲɔgɔnna caman wɛrɛw o kumana ko u bɛɛ lajɛlen fɔ k'o bila sen kelen kan ko min kun daminɛna kabi Salongo o kumana k'u b'a ɲini i k'a dɔn k'a fɔ wulikajɔ o ka kɛ k'o ko tɔ k'o dagun jamana ɲɛmaa fila u kɔni ka kuma a kɛra kuma nafama caman ye u maa fila ni ɲɔgɔn cɛ o kumana ko Macky Sall ani i k'a dɔn Asimu Goyita u na i k'a dɔn bɛnkan 11 min n'o ko kun ɲɔngirilen don u n'o ko bila ba la ni k'o ko kologiriya o kumana k'o kɔlɔsi o taabolow fana min bɛ tali kɛ kɔnɔwari jamana a wolomasiri taba 49 kunkan kuma na Yusu kumana ko olu minɛna anw fɛ Mali la yan a dɔ la ko i k'a dɔn fɛn min ye utukalo o tile 12 ye jumadon tɛmɛnen jumadon ayiwa i b'a ye k'a fɔ ko u kɔni minɛna min kɛ a jirala k'a fɔ ko kun ye janfa u n'o de kɛ ka ɲɛsin anw ka marakɛbaw ma ani ka dankari jamana a lakanako taasira la o kumana k'u minɛkun kɛra i k'a dɔn nin jate ninnu ye Yusu Mali maa ɲɛmaw olu ye a jira k'a fɔ ko kɔnɔwari i k'a dɔn a wolomasiri taba ninnu k'olu b'u bila minɛn min kɔnɔ k'o de ye mercenaires ka minɛn ye o kumana Abidjan o y'a jira k'olu ka wolomasiri tabaw tɛ mercenaires ye ko wolomasiri taba hakikaw don ko wa k'u nana sira jɛlen fɛ fɛn
mi ka do diɲɛ tɔnba n'o ye mission des Nations Unies k'u nana o de ka sababu la ko MINUSMA olu ka bolofara min b'an fɛ yan n'o ye MINUSMA ye k'u nana de ko kana i k'a dɔn min ye i k'a dɔn olu kɔkɔrɔma don u ka baaraw taabolo la o kumana min ye Nations Unies ye olu ka jaabi kunfɔlɔ y'a jira k'a fɔ k'olu tɛ o ko in kalama o kumana an bɛ bɔ min kalama olu tilala ka kunfilanin kelen kɛ ka jaabi wɛrɛ fɔ min n'u ka jaabi fɔlɔ tɛ kelen ye fɛn min bɛ tali kɛ ko baaraw taabolo de ma sabati ko n'a sɛbɛn ko olu de ma kɛ hakika ye ko n'o tɛ i k'a dɔn k'a fɔ k'u nana jamana d'Afrique kama ayi ko olu dayɛlɛmana kuma la tuguni a laɲinina sa Togo jamana fɛ min olu ka maa ɲɛmaa fana wulila k'i cɛsiri ko dunun galata k'a na i k'a dɔn cɛ kuma fɔ kɛ anw ni i k'a dɔn wari ni ɲɔgɔn cɛ cogo min na nin ko ninnu a bɛ se ka ban i k'a dɔn nɔgɔya la o kumana ko kuma ka kɛ waasa ninnu bɛ se ka kanabila sɔrɔ ko nka Togo ka cɛsiri bɛɛ lajɛlen n'a ta bɛɛ ko o ma nɔbɔ ko la fɔlɔ o kumana min ye farafinna tɔnba yɛrɛ maa ɲɛmaa ye ale y'a sogo donni ni kana zole d'anw ka jamana kɔnɔ ka i sinsin kuma in kan ko kuma sigi ka kuma k'u k'o kɛ a koloma yɔrɔ ye gɛlɛya min bɛ jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ bi k'a sabu kɛ wolomasiri taba ninnu minɛ nin ko ye ko gɛlɛya bɛ se ka basi wa bɔda ɲuman bɛ se ka sɔrɔ a la cogo min na o ye Macky Sall ka wuli ka jɔ n'a ka cɛsiri kun ye o kumana Yusu k'a b'a jira min ka dɔn k'a fɔ fasiri la n'an ka jamana ɲɛmaa n'o ye Asimu ye a ka tweet la a ye nin bɛɛ lajɛlen madan k'a ban waati min na a ko k'a bɛ fɛn min jira k'o de ye k'a fɔ ko Mali ma ban sigi ka kuma ma tile kelen wa foyi tɛ Mali ba sigi ka kuma ma k'anw dayɛlɛlen don sigi ka kuma ye sanga ni waati wa an sigilen bɛ k'o kɔnɔ ko nka fɛn min ye k'a dɔn anw ni kɔnɔwari jamana ni ɲɔgɔn cɛ sigi ka kuma ma deli ka tigɛ an cɛ o ko nka ko min ye nin ko ye o ɲɛɲinininw de bɛ sen na Macky Sall i b'a ye k'a fɔ ale bɔlen kɔ Kuluba a jamana ɲɛmaa sigiyɔrɔ la a y'a jira i k'a dɔn kibaru dilaw la k'olu cɛ fila ka hakilina fɔlen ni kuma minnu y'a batiriw ni ɲɔgɔn cɛ k'a bɛɛ lajɛlen kɛra ni kɔnɔna jɛlenya ye wa tiɲɛ hakika kan wa ko a bɛɛ lajɛlen bɛ tali kɛ fɛn min fana kan a bɛɛ ye fɛn nafama ye min b'anw ka furancɛ fanga ko fɔ ka taa se i k'a dɔn k'a fɔ laɲini minnu n'olu kelen don ka i k'a dɔn kɔnɔwari wolomasiri tabaw olu ka ko in k'a balan k'a m'i da don o la k'o perepere latigɛ a balankun ye fɛn min a kɔni m'o perepere latigɛ maa ye nka a y'a jira k'a fɔ k'u ka sigi ka kuma k'a wolola i k'a dɔn koba caman na min ye i k'a dɔn nin ye nouveau réveil an ye nin sama ka bɔ olu ka bidon bɔli kɔnɔ fasiri jɛkulu ka nɔbila sɛbɛn don Yusu Moro min ye tiɲɛ yɛrɛ la an bɛ dugawu de kɛ yarabi Ala ka jisuma kɛ a mankan fɛn fɛn bɛ yen nka Macky Sall fana o dɔrɔn tɛ dɛ anw ɲɛsinnen don Laginɛ ma cogo min ko parce que anw de bɛ Sénégal fana kan aw ni Sénégal Mali ni Sénégal cɛ a jɛngɔmaɲɔgɔnya k'o fana bɛ kolo o de kolo giriyatɔ don nka an tɛmɛ senna b'a kɔnɔwari wolomasiri tabaw ka kuma fɔ voilà a ɲɛ bɛ sɔrɔ an kana hakili bila dusu ɲɛ quoi c'est-à-dire adamaden ko bɛɛ ye fɛn min ye a bɛ ɲɛɲini a ɲɛ bɛ dɔn Ala gundo de waraka man di nka adamaden gundo bɛ waraka o n'a ɲɛ dɔnna k'a perepere latigɛ gɛlɛya bɛ min anw m'a fɔ maa bɛ fa an m'a fɔ maa bɛ gulo nka an ko a ka ɲɛdɔn de mais parce que i b'a dɔn an fana ka siga ye min ye a kun bɛ o a kun bɛ dɛ parce que an ka jamana den fɛn fɛn tiɲɛni kɛ a bɛ bolila ka taa Kɔrɔwara o kelen wa u bɛ ka fadenyakan min fɔ yen nɔ an tulo b'a la dɔw y'u yɛrɛ kɛ président yɛrɛ ye Kɔnɔwari Mali président sigilen don Kɔrɔwari an y'o bɛɛ ye ka président sigi Kɔrɔwara foyi ma bɔ o la foyi ma fɔ olu ye a ma yira u la k'a fɔ a ye sabali aw sigiɲɔgɔn jamana de ye Mali a kana aw to yan k'a bɛ bisibasa don ko la ko polosiw taara fɔ cɛ kɔ ja cɛ jatigila ye kɔnɔ sogonin ka so ye Ala ka ŋuna ja Moro an bɛ sɛbɛn da sɛbɛn min n'an b'a ta o tɛ dɔwɛrɛ informateur min ye Faransi wolomasiri tabaw ye olu kɔni y'u kɔ gosi dɛ a ma laban olu kɔni bɔra min ye k'a dɔn san kɔnɔntɔn tɛmɛnen kɔ jɛkulu min bɛ yen n'olu kun n'o ye wolomasiri tabaw ye k'u bɛna banbaatu kɛlɛ bingalikɛlaw n'o ye terroriste ye k'olu kɛlɛ min ye nanzara olu ka wolomasiri tabaw ye n'u bɛ wele ko Barkan min ye k'a dɔn nin don masina 13h waati k'a dɔn Paris min k'a dɔn Paris n'o ye Faransi faaba ye ninnu kɔni ye u ka koso n'u ka kasaw cɛ ni k'u kunda k'a dɔn min ye u ka jamana kan Moro dɔwɛrɛ tɛ san kɔnɔntɔn min ye k'a dɔn hali bi Tanba Mɛnɛ sisi ma bɔ Falaki fu
min ye aw ka dɔ tiɲɛ yɛrɛ la min ye san 9 o falaki la min ye aw ka dɔ Faransi wolomasiri tabaw k'olu kɔni y'u ka minɛnw jɛ min ye u ka maa dɔ bɛ yen n'o ka wolomasiri taba ŋana dɔ ye n'o ye aw ka dɔ kolonɛli dɔ ye ko y'a jira k'a fɔ awa min ye olu kɔni tɛ faratorolisu kɛlɛli la min ye aw ka dɔ hali awa min ye yɔrɔ yɔrɔ bɛ yen ko cɛncɛnma jamana don aw ka dɔ anw ka fanfɛla na olu n'a lajɛ hali bɛ yen aw ka dɔ ka dangari banbanci ninnu na moro aw ka dɔ force Barkan min ye aw ka dɔ tiɲɛ yɛrɛ la min ye Barkan tɛ a bi nka anw ka wolomasiri tabaw k'olu kɔni bɛ ka fasa sugu bɛɛ lajɛlen ba min ye aw ka dɔ bingalikɛla ninnu Barkan de tun b'anw n'olu cɛ wa Barkan de y'u jatigi ye awɔ an kana kuma fɔ nɔgɔ ka bilen Barkan de tun y'u jatigi ye wa an ka jamana saba dancɛ in fɛn fɛn bɛ ka kɛ bi a bɛɛ bɛ ka kɛ ni olu ka yamaruya de ye sabu tɔnɔ min b'a dancɛ in na ye u tɛ fɛ ka taa k'o to u bɛ taa u kɔni bɛ Mali ta to an bolo Moro min ye san caman ninnu kɔni sigi b'an fɛ yan dɔ ka fɔ la min ye nanzaraw k'u ka taa yɛrɛ de koyi k'a tɛna foyi tiɲɛ anw ye u bɛ yan o tɛ yan o ko kabini kɛlɛ bɛ kɔrɔ fɛ ka na don camancɛ fɛ fo ka na tilebi yan fan fɛ Moro barika nin maaw kɔni bɛ yan duguw bɛ ka ci min ye aw k'a dɔn min ye aw k'a dɔn an ka dugu dɔw bɛ yen Moro duguba dɔw bɛ yen min bɛn bɛ ka taa kɛ olu kan togoda dɔw bɛ yen aw k'a dɔn olu bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ ka kɛ tonbo ye ko san 9 min ye aw k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la min ye aw nana a jɔyɔrɔ man ngolo fa ko n'aw taara k'a kɔni tɛ fɛn tiɲɛ an ye o tuma o sababu ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ min ye aw k'a dɔn jɛkulu dɔw de bɛ yen jɛkulu caman misali la i n'a fɔ yɛrɛwolo débourseur ani jɛkulu wɛrɛw olu caman ani malidenw olu de farala ɲɔgɔn kan k'a jira k'a fɔ aw min ye nanzaraw ye n'o ye Faransi ye Emmanuel Macron denw k'u ka koso n'u ka kasaw cɛ u tɛ si kisɛ kelen tɛ anw na Donald Trump yɛrɛ ko document dɔw yera Emmanuel Macron kɔ ka Ameriki Macron ni kungo ma ban fɔlɔ koyi a banna Macron ni kungo Mali daminɛ n'a ma ɲina Mali kɔ wallahi a kungo Mali daminɛ Ala bɛ npogo don a la wa a ye maaw ma don a ka latigɛ namara ko ni kalabanciyaw dafɛ a bɛɛ nimisalen don u tɛ se ka tiɲɛ de fɔ a ye wallahi o de la Ala bɛ ka lajarabi dɔ da u ka farajɛla kan sisan dinɛmaw yɛrɛ tɛ n'o tɛ u kan ka sɔmi dinɛmaw tɛ Ala dɔw t'a wa Ala ye ka u lajaba de lajaba ka jurula jaw tɛ se foyi la ka tasuma wuli Faransi yɛrɛ Faransi ka dɛsɛbaatɔya dara kɛnɛ kan ko Yusu hali tasuma fali a ka kungo kɔnɔ a dɛsɛr'o la ka farajɛla bɛɛ wele Europe bɛɛ wele la k'u ka n'u dɛmɛ foyi la Faransi wa ko n'a fɔra ko diɲɛ kɛlɛ ko an ka kɛlɛ wuli k'a jɔ bi k'u ka kɛlɛ minɛ olu ka kɛlɛkɛkisɛden yɛrɛ bɛɛ tɛ tɛmɛ tile 4 kan Faransi bɛɛ Allahu akbar o bɛɛ n'a ta cɛnin bɛ ngɔli yanga la an dala yan nɔ n'a kun sigi ni feerenen u bɛ propagande de kɛ Macron so bɛ pali gatigi foroko a banna an ka a muso in minɛ k'o di Antoine Masa a bɛɛ n'a la cɛ Simon k'a bila minɛnko la fo k'a si kelen tigɛ kɔnɔ hali n'a ko k'a kɔ jara k'a wala kun Ala ka wɛrɛ ni sɛbɛn min ye Jack ni ale ka fadire an y'a bɔ informateur kɔnɔ informateur ni y'ale bila Yusu indicateur de renouveau b'ale ta ni indicateur de renouveau ta i k'a dɔn k'a fɔ denmisɛnw ka farigwafɛn min bɛ bi ni o kɛ n bɛ farigwanba ye denmisɛnw na o de ye sisiya ye sisiya ko ale mini anw ka jamana kɔnɔ Yusu k'i b'a ye k'a fɔ k'a bɛ ka denmisɛnnakaw anw y'an ka denmisɛnninya kɛ anw tɛ nin an kɔni bɛ jigala min o y'a sɔrɔ yan'an ka ani barakala o tɛ se ka y'an bolo dɛ o tɛ se ka y'an bolo wa i b'o min fɔ k'i nɛnkun sufɛ a bɛɛ la cɛ k'i daji bɛ yɛlɛma k'i dagolo bɛ yɛlɛma nka an bɛ se yɔrɔ dɔ la an b'o to yen o ye denmisɛnninya ye jɔn ko Ala nka sisan ninnu de b'u sigi bɛdɛ da la ni sisiya juru diya ye fu Ala u y'a yira an bɛnbaw la k'olu tun tɛ tabadaga min ɲɛ dɔn wallahi k'olu de ta ɲɛ k'an bɛnbaw ye tabadaga min k'o tun tɛ tabadaga ye ko nin de ye tabadaga ye janginɛ buralakaw yɛrɛ k'olu tun b'u ta kɛ janginɛ kɛ olu b'u ta kɛ kolo de kɔnɔ a b'o kɛ surakaw kɛ yakumetar ba yakalbas Ala ka sosa janginɛ kɛta buranakaw koloni ani Gawusu Magaji buranakaw u ka koloni b'a f'i ɲɛna min bɛ k'a la dɛ awɔ hali nanzara ka
u ba we nanzara ka fengla ni na wallahi olu ka sirate dangara bagan faga ba kulumere ndo la jedro ko woni boko surugu ka singa saramonyo ga ko ko saramonyo to ko de ko munisha atoko de bleni munisha ala ko tosa endisani eni ka tere renwo ikado ko shisha mi ka bi ni ga onga dumsena ka ushila tunu ko ko fa ba ere ko nala ya ka bi ka digi ke funangenu na koi ibai ka fo abe sanja mambo ni jago ode nyale do anve ko shisha fe min do ikado ka fo ka fana be fara ina fo nyana min fe onga koi ka sabuke aga tabulo ana chieni no farkulo kene ani adama de ya tabulo la ibai ka fo ka no lu bela jile manja nyona yusu fo mi funangene musoma wi ani chema ni shi ma ikado to ko shisha kula ba mako fa ba kono koi ba mako de dugu bai okmana yusu ibaye ka fo ko a chaman be ulu ya ke klonge ni do ta yen nege do ire ta yen tise ga ta ngama ya ire tise ga ta ko ni mbebe shisha mina ula ambe domine ko bi yusu okmana minye ka do ko uye shisha mina ure yu yire nyininga meni ko dan mentigila e koi ni mami ka do ka fo ni mami ire akoke bae yo nyininga obisa nye fo chuko lawo okmana ko funa ngene muno be shisha mi uye do nyininga do yu kona je aninga jabi du uma fe mi mbetali ke shisha koka kuta doka foko abe cheni ke fargolo kene yako nasara lawa yembuye kamara nyininga mbuye kamara koko kwa alega shisha ko kale ko ntisega maya ka koko iko altsega fu ige na ma shisha fini ajaleno kale tsega kwa le chien folo ka shisha mi ko ka nene ire ko kera atirike do fi ko tirike iba ka fo ko olu ko ngbe ikado shisha mi ko ale ko nina ye dondo kasinga nige mi na ufe ninga do ala ninga nene anene ne ninga di kajugu nige to made yusu ko ikado ko anene afesa aka ale ko ni itage ikado shisha ko isa ale re jami soro ala ale dona munu sabula olu mo ja soro ala ko wako biwa kale tise ka fuege na ma shisha soro ka fime oko ningi bwala oko shuoshu ale ko ni mbe shisha de minfolo ya na ka toro katida Sulemani damele nyingara solo ko je dongo do ale ko ni mana wati min soro kale be ikado ikado shisha mi wati note kale ta chibla kama de ale ko ni mana wati soro ale ba ke ale be shisha imi ko ale re kado ikado shisha ko la de ka nogolan kasani ko la tokolon kasani mi ba fede ko de ya ale anige do ale la no ya shide ba na anada bla ma rete la tokolonji boro ebo boro do shisha ere fenyu beni production mi ndo ma shitato okuna ko mi garo ka fo Sulemani ga fo solo ko okuna ko mi shisha ko ale ko ni mana wati so ale ba mi okuna ko fe mi al no lankasani ana la ti ko lankasa ko de jara ale ko sebe okuna ko fe mi garo ka fo ale ba don akololo ko ni be ko sabu mi fe mbe na akololo do okuna ka ale be ikado ka fo wati ni wati udo ka fo kale bi chibla kama wala manti ta ko ay ko ta ale ka kuyi ko ale ba don akoni msega gele ala se mama kenya na srafe Usaini Sise ale fana nyiningara akoka lebe do shisha la domina ibai ka foko kumpande ale do ala ale takera kumpande curiosity jati iyafa mu ya nazara kana mai okokumba ko de ale do shisha mina kwe ibai ka foko kumpandro ne do note mama ale wajibiya mama ajagwa de ale mama foka nige do ale la nga kumba ere de ale blala ale o nene ko kele mingewa kanene ko flakewa ko de kera ikado ka fo gule ale bulokwe ala kada kungulo dimima ani nyenamini ko matoto ale la ko wako oyoroni na ale fere ke ningi simbo ni ngui na ko sabu ale ayi ka fo ko ni ndale ka fenye ko wala ma ale ko ngoto de ya miwa ko de nodo sawa kale ko ni mafu efamu minye sedu bokum go okmana ko minye shishae ko ale ba mi ko tiere la kale mona mi ale be jami sora la farikulo lafia ni hakli lafia kale rebo mi sora Allah ibai ka fo ko ode ale yere samashisha ko nofe okmana ko minye ka do ni ngoe ka ale ka do ala sien folo ku teri dama obora kata nyana jela o nyana je semve o ka teri nyana je o semve ko ka do ko to bela jele ka afime u ka afime fa be fe ale fana ya mina ninga afime wa ale nyana min na odon folo la de o ko nga ko bole ngwala kibai ka fo ka jara ale da hali ale ko ni ntakera sa adabora yoro ale fana be ka la ngana do
o kuma na ko ale b'a dɔn ko a bɛ se ka gɛlɛya se kɛnɛya ma ko nka ko negela i k'a dɔn ko o fana bila man di ten dɛ o kuma na ko min ye nin ko ninnu ye ko bɛ a ko minnu filɛ k'ale b'a kɔrɔ dɔn ni ɲɛnamini fura wɛrɛw ye ani ɲɛnamini fɛnjuguba minnu bɛ yen n'olu bɛ maa bila kɛwalikɛ la k'ale bɛ sisa kɔrɔ dɔn ni o ye k'ale kɔni b'a min nege kama ani a bɛ farikolo lafiya min se ale ma o kuma na ko k'i bɔ yen n'ale ma sisa sɔrɔ don min ale b'a dɔn ko fɛn dɔ kɔni b'ale jɛ. An ko dɔw fana bɛ zɔɲɛ ninnu k'a kɔnɔ. I y'o dɔrɔn ye fɛn bɛɛ bɛ kɛ sisa la sisan. Puis ale de cancer. Dɔw ko ji min latukɔlɔnji ko koro ni kanga fana bɛ kɛ k'o nɔrɔ bila ka dɔlɔji k'o kɔnɔ yɔrɔ olu ye ko ye o tɛ kɛ maa ɲɛna. U b'a a fɛn ni wele cogo dɔ ko gu. Ko gu u bɛ min k'a kɔnɔ kɛ o de wele ko gu aw kɔni bɛ an ye gabaw ye nin fɛn ninnu na kɔni an ye gabaw ye wali ne tɛ tɛmɛ nin fɛn ninnu yɔrɔ la ne kɔni b'a a tabadaga juru sisa gɛrɛn bɛ yen sisa club bɛ yen awɔ sisa club kɔni an b'olu sɛbɛn ne yɔrɔ nin si tɛ fantan o ye cancer ɲini yɔrɔ club de nin dun si tɛ fantan nin si tɛ fantan ka yɔrɔ dayɛlɛlen dɛ fantan tɛna n'a jara bɛɛ ka sa kɛ u wari ka sɔrɔ dɔrɔn fantan tɛna ni sisa ye a banna. O kuma Yusu min ye i k'a dɔn nin ko ye sa ko kumana ko ale kɔni n'ale m'a sɔrɔ k'ale b'a dɔn fɛn dɔ b'ale jɛ Hawa Kamara ɲininkara Gafure ko k'ale yɛrɛ ye sisa min daminɛ kuma min na k'ale terilakaw de y'ale ɲɛkin ka k'a kan sabu ale kuma n'olu ye k'a kɛ k'ale bɛ ɲɛbɔ olu fɛ a terimusoninw awa tɔgɔ ninnu ko man nɔgɔn dɛ a Gafuni a Gafu mbaw ye awa sanga ayiwa baasi tɛ kala sɛmɛ Gafu la awa tɔgɔ ka farin ko nka u man jugu ayi u man jugu u ka farin de farinya in kɔni ye wajibi o kuma Yusu Hawa Gafure Kamara Gafure ko k'ale b'a daminɛ kuma min k'a teriw de ale ɲɛkin n'a teriw de fɛ sabu ko n'olu tun y'a daminɛ ale bɛ ɲɛbɔ olu fɛ o kumana k'ale y'a daminɛ ka sisa min waati min na Yusu k'i b'a ye k'a fɔ k'a kɔni sɔrɔla teriw ka taabolo fɛ ko ale doncogo filɛ nin ye ko a bɛ yɔrɔ min bɛ yen k'ale kɔni ka taabolo yɛrɛ ye sisa ye ko jani min b'a la i yɛrɛ ɲumanna ko gute i k'a dɔn k'a fɔ ko min b'a la ka taa se a ko tɔw ma k'o de y'a diya ale ye wa teriw n'olu y'a sigi tuma o tuma ko ale fana b'i magɛrɛ ko sabu k'a sisa baara b'ale kɔrɔkɛ bolo so ale tun b'o ye k'a kɛ wa teriw ka gɛrɛn fana na u ka ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ ko a bara bɛ yen wa i k'a dɔn ale yɛrɛ terimusow fana fɛ yen k'a bara bɛ yen o kumana ale na se ka kisi sisa ko ma ko nin kama ale donna nin cogo in na k'a sabu kɛ olu fana ka i k'a dɔn taabolo ye min ye i k'a dɔn sisa ko ye ko gɛlɛya b'a kan ko min ye i k'a dɔn olu ba ye k'o kɔni y'a jira u la k'a fɔ ko sisa min filɛ nin ye k'u k'a to yen nɔ ko sabu o yɛrɛ ye kɛnɛya tigilama ye k'o ye médecin ye k'o y'a seko damayira kɛ dɛ olu la ko k'u bilasira ka taabolo yir'u la ko ka misali ta yɛrɛ ka banabaatɔ dɔw kan k'o jira olu la a ko n'a ta bɛɛ dɛ k'olu ma se ka sisa ko in dabila foyi o ko nka ko min ye don dɔ nan'i jɔ sa ale yɛrɛ y'i sigi k'i miiri a yɛrɛ kelen ni Ala k'ale ko i jɔ ne ka nin sen bɔ nin ko in na a ka bɔnbɔn ta a ko Gafuni ale y'a jɔ nin cogo in na ale ni Ala cɛla ko n'o tɛ k'a ma nɔgɔn o kumana Yusu ko dɔ ko ale kɔni donna a la ko diya de kama ko plaisir k'ale donna la plaisir de yan plaisir kɔni ayi yan plaisir tɛ damu ngana ni kɛrɛfɛ damu ngana kɛrɛfɛ le ko don k'ale donna plaisir de kama nka yan plaisir ko dɛ y'a dɔn ko diya de y'ale don a la Yusu o kumana k'ale don cogo filɛ nin ye k'ale tɛ se ka foyi fɔ ka tɛmɛ o kan ko nka min ye k'a dɔn k'a fɔ ko k'a kɛ akoro ye ka kɛ n tɛ taa kɔ n tɛ mago dilan a kɔ k'ale ta t'o ye wa ale ta kɔni ye nin ye nege dɔrɔn don ani diya min b'a la k'ale bɛ dan yen nɔ o k'i k'a jateminɛ k'a fɔ ko plaisir min ye k'a dɔn nin plaisir nɔfɛ ta ko mana bɔ yen ko sisa min yɔrɔ ko n'i y'a jateminɛ Bamakɔ i tɛ mètre 100 kɛ ka taa se mètre 200 ma sigida si la k'i si kɔnɔ bi k'i k'a dɔn sisa mina dɔw sigilen yɔrɔ jumɛn na nka Bamakɔ sebatigi kinw kɔnɔ nafolotigi kinw ani k'a dɔn minnu bolo b'u kɔsɔrɔ k'a ka ca yen de k'o de y'a to commune 4 ni commune 5 maire k'olu wulila tuma dɔw la Bamakɔ faaba kɔnɔ yan k'a kana ye olu ka bankun kan k'olu kɔni ye o wuli ka jɔ kɛ ko nka ko ɲagili foyi ma bila sen kan min b'a i k'a dɔn a kɛbaaw galabu kari k'u ma sariya sigi commerçant minnu fana bɛna n'a ye i paraît que olu tɛ don n'a ye bilen yan o kuma ko Mali maa ɲɛmaw welelen don k'u ka wuli k'u jɔ sisa ko k'a bali yɛrɛ e k'u yɛrɛ m'o fari da kama o kuma k'a ko yɛrɛ jɔlen ye o ye ko sisa ko k'a bali jango an ka funangɛniw na se ka kisi ko funangɛniw ye bangebaaw jigi ye wa sini ɲɛsigiw don jamana yɛrɛ ngulɔmaw don n'olu ta tiɲɛna o kumana k'a ti ɲɛ cogo si la min ye Umu Sunjata ye ale ye baraminɛ kalanden ye ale y'a fasiri k'a dɔn éducateur kɔnɔ o ka bidon
boli do ala ka nguna ja ala ka sawu nywana moro ambita sugula yana ngase Ablaye Maiga groupe commerce madame Maiga Mariam Diallo kanu bela jele o ka sebe da do kamara la dados la dados ata moro dado kamara alep manedu akodi minye annoncer kono nay jati ako minye anga dabdu mun ven olu ka gele la moro tinyara la ko ale ko ma nyine anga jogela do fe ko hina jamana de wona sa akaso aga fode abedale gouvernement ko abete gouvernement no e koy wallahi dado e kuma min foni e kuluma roddo aya wasado kajatu bandela ode awakado fasirike bro awakado minye anga jamana bi bela jele ko mba do nye bela jele gele be minye awakado o gele o tillat ka chikochila nama labendo sabati minye anga manyemo kulu ko ne labon sabati bro ka laje awakado jamana ka niro bla jamana e awakado milliard chama bla ninga tlaka exoneration o takadi jago kala do ma wala sa jamana don olu be soro ke chugo mina nogoya la bi saninga chugo mina nogoya la ngamuro abanata anga commerçant do be bro olu era kwanti hine fio bro olu kasira te jamana la olu kasira te mala olu ko ngo ku yere awakado minyi u yere jugo ko na bro ferike ko jugo minyi awakado jamana beje an yoroko ninga dawma abanata awakado outi do bo fe zongola moro ode ko nan nasa mi awakado DGCC moro olu ko wuli ka jode ke ka laje mi awakado ubuta sekatel ke yorola mi awakado grossisi ba fenfe be no jaw ko la bawi moro ne jamana de ko men njorob ni yorobla ninga tlaka exoneration di doma moro ko olu ka awa fen dagele mi fere misaningelo ma moro awakado kati be ko chila note muso do ya dongli da ko ay fara fere juma ko tabara nentigi munu be sugu fe bala ani jabayira nentigi munu ni koko nentigi ni frondo nentigi munu be sugu fe bala ku ka fara fere juma ko fere jugu be ma do jahannama la dongli ma da ya wallahi adara Gusima maula somi muro ngaudata be do ka baradu muro do ka baradu mi awakado anga ma commerçant ba do fana be muro jaja awakado minyi ningela bere afara ko awa minyi mauka minaw nabo ka afere minyi ale ko ngemme ka ka magasin gondona de minyi sukaro ni malo ka dasho kono hala kele ata labo ko na gele aratu ka free ka adigi nyonga foka nyokuru shori abana gele makono ala kana gele na ata inga to abulu abana anya nyina ala fana fa ala kana gele ya na de o ta inga to abulu ala ka jijo do aka sukaruka koni abana jijo ga tema on yere la kata oro no na kata do ya ala ka do oro no abana ni ya me ba ferewa abibulu yu abana ko ka bla ko gele ya ma bi gele ya yere kanu ala deli gele ya la ala muro awakado minyi nyere la kamno de karasa anga manyemo olu kon wulila awakado ka to bolo da atona muro ni wele bi bla bela jele ni amme awakado jamana abi basigi ni amme jamana miye awakado nyeta bi sorala obi soro jamana deun ve mulumbe awakado jamana fe wa jamana de bela jele ka ngaki ka jamana fe na fura ka fo ebe ta minanda ningo mara ko ni gele akera no labo ko fere wa ko nuye ma mine ibe dans sago la prigola ou biti la critique la mo nyema olu bi kiri kiti ça c'est très bien ça ala ka ko kana nge kuma yetinde sabu ngalo chama be ka dawla ma woro de be ka ko wale yake nulu be ka tokota abara nu mu yire je ya u masira dota uti tokodo mazoro de abara note nyamarisa ni commerça be mbaye no ulu yire te ali fe sara faso yi abana ala ni faso yi fie boda ni kana bla ku yi ya sa nsongo ka nyongere ka be dadu university mba du fadama nga ona tabede ateke ala ka una ja iti miri yire ni ala chela kaya to barin idu be ka ke de mana o de be ay sinji o de be ay balema o de be o fana ba sawo wallahi no ma tasa uta dota sa wa bi daga no ni songo e suina sini songo ma ba fi ko tan le naka o bo ma min fi wala ma duru yele naka e bi ta gele o nge fara bita fendo i fara bita fendo sa do fe o no fana o gele o choko kele do
Dumisɛnw ɲumana o kelen tɛ o kelen don ala ka una ya o kelen don ala ka sɔn ɲuman inchallah tɛmɛni fasiri Yusuf bɛ tɛmɛni fasiri ye mais le bercail ta le bercail ni y'ale ta sa min bɛ tali kɛ an ka jamana alakanako lahala la nin waati in na i ka dɔn anw bɛ kala turu kuma min kan o ye Diripa ta ye Diripa a ye ka dɔn dantigɛli kɛ Diripa ye dantigɛli kɛ ka ɲɛfɔliw k'an ye Inde Obotimbe ale de y'a fasiri ka dɔn k'a fɔ sɛbɛn kɔnɔ n'o ye le bercail ye ko an ka lakanako lahala bɛ cogo min na i n'a fɔ Diripa u ye laada min sigi laadalako la sɔnni sɔn u bɛ kunnafonidilaw wele ni ka i ka dɔ taabolo o ɲɛfɔ u ye lakana bɛ lahala min na jamana sirige naani na u b'o ɲɛfɔ kunnafonidilaw ye olu ka se a cɛrin cogo la anw bɛ kala turu kuma min kan o ye Diripa ta in de ye Yusuf min ye i ka dɔn alamisa tɛmɛnen ye u tɛ kalo tile 11 2022 san in na Diripa i ka dɔn wɛrɛ i ka dɔn u ka laadalako la jate min ye i ka dɔn kunnafoni cɛrinni ye ka ɲɛfɔ jamanadenw ye o kɛba ɲumanw n'o ye kunnafoni baarakɛlaw ye k'olu wele sɔnni sɔn ka dahalaw k'a ɲɛfɔ u ye ni ka dantigɛli k'u ye u ka se a lase kɛko ɲuman na o laada a y'o timɛ min ye directeur ye Diripa tɔgɔ la a maa ɲɛmaaba Diripa maa ɲɛmaa colonel Sulemani Danbele ale i ka dɔn k'a fɔ wulikajɔ kɛ ni ka ɲɛfɔliw kɛ an ye a ko i k'a dɔn sɔmiya o sɔmiya i b'a sɔrɔ taa ka segi gɛlɛyaw bɛ an ka faama sɔrɔ i k'a dɔn togodaw ni jamana dogodogo ɲɛ caman na o gɛlɛya ɲɔgɔnna tɛ jadimaw sɔrɔ ko sabu k'olu ka bolifɛn bɛɛ ye senfilamafɛn ninnu ye n'o ye motow ye ko a taa ka segi ka nɔgɔ olu ma n'an ka faama ye a ko nka ko minɛn minnu dira faama ma ko minɛnw bɛ kɛ sababu ye faama ka sebaaya tɔ k'a kologirinya ko f'a ka kunnafoni di dɔnkibaaroddilaw ma o ko ninnu kan k'u ye minɛn minnu sɔrɔ ni k'a dɔn jamana maa ɲɛmaw tɛgɛ o ye min di u ma ni ka lakile du u ma Yusuf ko aéronef militaire i k'a dɔn ko chef d'état-major de l'armée de l'air ko i k'a dɔn o lakile dir'o ma général de brigade Aliou Boyi Jara i yɛrɛ ye n bɔ fili la ko ne tuma ko Buwadi ja Boyi de don ko ne m'o de f'i an ka directeur i y'a ɲɛfɔ monsieur Boyi Aliou Boyi Jara i b'a ye k'a fɔ a tɔgɔ dar'o de o ko tarata u tɛ kalo tile 9 i b'a ye k'a fɔ ko fɛn min ye k'a dɔn ni minɛn ninnu o dira olu ma ayiwa minɛn ninnu na i b'a ye k'a fɔ ko Kaza kelen b'a la Kaza 295 ani hélicoptère de combat ani min bɛ kɛlɛcɛw donni ka taa fɛn min avion de chasse bombardier SU 25 min ni i k'a dɔn o ye L39 Albatros ye ani radaro ko ninnu bɛɛ lajɛlen de dira olu ma u ka kolo don u ka baara la ka taa fɛ Yusuf ko aéronef ninnu minnu nalen filɛ nin ye k'a nana minɛn dɔw de dafa ko sabu ko minɛn dɔw dira ka kɔni ɲɛ ko olu bɛ kɛnɛ kan baara la ka ban olu nɔ yera ninnu fana bɛ taa fara o kan ni ka nɔba bɔ kow la o kumana ko faama i k'a dɔn an bɛ yɔrɔ min ko bi k'u ka i k'a dɔn sanayɛlɛ ko dɔ de bɛ fara ka fɛn ti bɔ a la u kalekan don min ye jatigɛwale kɛbaa tigilamaw ye f'u k'a ko da walo ka sokɔnɔminɛn kɛ kɛnɛma minɛn ye k'a dagajugu wuli ka bɔ jamana da la wa u jabala u b'u ɲini kelen kelen k'a bɛɛ lajɛlen da walo ko o de la i k'a dɔn baara min boloda la n'o ye opération Maliko ye o b'a ka baara la wa kologiriyalen de ye nin ye ko ye sabu pankurunko dilen filɛ olu ma o ye kulon jalen ye u bolo kosɛbɛ Yusuf i b'a ye k'a fɔ ko n'i taara i k'a dɔn camancɛ marabolo la ko Maliko a ye wulikajɔ min kɛ k'a dogolen tɛ o kumana k'i b'a jateminɛ fɛn min ye k'a dɔn koba minnu ni olu bɛ ka kɛ bi wulikajɔ o lahala la wolomasiri tabaw fɛ a k'a dɔn k'a fɔ ko a dogolen tɛ maa si la ko jatigɛwale kɛbaa tigilamaw y'a kɔrɔbɔ ka taa bi sogolo kan o kumana ko ani k'a dɔn douanza o fanfɛlaw kan k'u kɛ bɛ ka i k'a dɔn bolifɛn k'o fana famugu pɛrɛnta la ani yɛrɛfa suya baaraw k'olu bɛɛ lajɛlen bolo da k'o senfɛ i b'a ye k'a fɔ ko min ye jatigɛwale kɛbaa tigilama terroriste 58 olu sen bɔra kala kan k'u bila su la ndesani ja ko mena ka yɔrɔ dɔ bɛ u taara u ka daga ci ye k'u bɛ taa bin maaw kan de a banna u y'u bɛlɛn ka taa u dasi cɛ ne ko ni an ye terroriste n'an y'u bɛɛ k'u bɛɛ fɛ ka lafiya la na o ma an bɛ avion ninnu nasegin ayi de la hawla terroriste banna ani jamana lakana banna kelen tɛ koyi donc avion y'an ta yɛrɛ anw de y'a sa mais c'est pour nous anw ta de don anw wayi waman halala puissance waman halala anw yɛrɛ puissance Mali ja an ma ɲi dɛ a tɛ sɔn dɛ pankuru ninnu wo fɛn fɛn bɛ na nin bɛɛ de ye waman halala ye siga jara molobali kan tɛ dɛ a banna tɔnɔmada tɛ dɔnɔnin tɛ waman halala ko to faransi b'a fɔ ko mais ani kartɔma ninnu tɛ kelen ye bon kulu ye fana tɛ n t'a dɔn n'i y'a faamu donc an ma fulu ye nin na ayi de an ma fulu ye nin na an ɲɛ yɛlɛla kojugu ndesane
on ma fulu na fulu nu kun be sunɔgɔ de la o olu kun na ka tu fulera bon u nana ni fɛn minnu olu fana kulura affaire de be woronin na ali bo nyema dɔn amana o ma yusu min ye ka dɔn nin baara bolo dalo ye ko terroriste bi duru ani sheki olu bilala shula nin ko senfɛ fɛn min ye ka dɔn ko minnu bɛ taa mugu jugu bila ko EI n'o ye mugu pɛrɛnta min ye ni bala sigi ma kɛ n'a ye ko ani minnu bɛ taa maaw jɔjɔli ma jɔ ka sɔrɔ ka taa nafigiya kɛ jatigɛ wale kɛ b'a tigilamaw ye k'u ye nin caman bila shula kaban koyi ko ni ka dɔn moto 11 o minɛna ani maramafɛn caman sogolo i b'a ye k'a fɔ ko min ye jatigɛ wale kɛ b'a 48 olu fana bilala shula ye k'u bila ngɔnifɔ kɔrɔ diripa ma ɲɛma a y'a jira k'a fɔ ko min ye ka dɔn jatigɛ wale kɛ b'a tigilamaw ye ko k'a sɔrɔ u kɔni bɛ wuli ka jɔ la a ye k'u to o la bɛɛ anw fana bɛ u nɔfɛ o cogo kelen de la sa bɛ dugu ma se bɛ dugu ma o kumana ko an tɛna kisi ɲɔgɔn ma Yusu i b'a ye k'a fɔ ko dangari wale minnu n'u b'o kɛ mɔnɛ min yɛrɛ donna u la ka tɛmɛ janko dɔgɔkun tɛmɛnen na a ko faama k'a y'u jabala caman ko a y'o lajaba dɛ ko min ye k'a dɔn k'a fɔ ko u ka yɔrɔ caman bɛ yen i n'a fɔ an'u ka mugu pɛrɛntaw k'u caman la u bɛɛ lajɛlen lanɔgɔra k'a sababu kɛ min ye faama ka wuli ka jɔ ani i k'a dɔn u ye tasuma min bɔ ni maa ninnu kan o kumana k'i b'a ye k'a fɔ ko kumana min ye mugu pɛrɛntaw ye ko faama y'o caman lanɔgɔ u bɛ t'o minnu don sira tila ka kɛ na ani yɔrɔw la k'u y'o caman i k'a dɔn o lanɔgɔ olu ma se ka tiɲɛni kɛ bilen o jatigɛ wale kɛ b'a tigilama n'o ye terrorisiw ye o kumana ko min ye i k'a dɔn u ka bingani min n'u y'a ta ka tesi k'an sɛgɛrɛ ko tribunal kɛrɛnkɛrɛnnen dayɛlɛ la o kama sɛgɛsɛgɛli bɛna kɛ o kumana ko kari tɛmɛnen o to kalo tile 7 2022 san anw ka wolomasiri taba 42 olu tora o ko la ayiwa i k'a dɔn k'a fɔ ko dɔw yɛrɛ fana banana n'o ye 22 ye jatigɛ wale kɛ b'a tigilamaw o 39 ani k'a dɔn u bolominɛ caman i k'a dɔn ko dangarila olu la u yɛrɛ bolila ka caman fana to Yusu ko min ye i k'a dɔn nin ko ye sa k'i b'a ye k'a fɔ ko minɛn minnu nalen filɛ ka di anw ka wolomasiri tabaw ma minɛn ninnu bɛna ŋɔniba de bɔ u sen na jatigɛ wale kɛ b'a tigilamaw kɛlɛli ko la ko nka ko minɛn dɔrɔn tɛ se ka se baaya sɔrɔ i ko an y'a fɔ kuma tɛmɛnenw na cogo min na fo kunnafoni balolen ka bɔ jamanadenw yɔrɔ u k'u kɔnɔ jɛya fana kunnafoni dili fɛ ko jamana ka bon a fɛrɛlen don olu tɛ se ka ye yɔrɔ bɛɛ sanga kelen na wolomasiri tabaw tɛ se ka di yɔrɔ bɛɛ yɔrɔnin kelen fana na o kumana kunnafoni de b'a to olu ka baara bɛ nɔgɔya u bolo o bɛ minɛn ninnu fana ka baara sabati o bɛ to minɛn ninnu nɔba b'i ye nin ye diripa maa ɲɛmaa ka kuma ye o kumana ko kunnafonidilaw a ye bonya a y'o segin an ma ɛnde o bɛ tinbe nin y'ale ka nɔbila sɛbɛn an y'a bɔ i k'a dɔn le bercail kɔnɔ o ka bidon boli don le bercail ni y'ale bila Moro ne bɛ sɛbɛn da sɛbɛn min ni b'a ta o ye soir de Bamako ye Moro kabini Mali sigira don min ni ɲɔgɔnna dɔrɔgu ma minɛ Mali douane olu ye dɔrɔgu min minɛ min ye kilo 150 min ye cocaïne awa k'a dɔn a nafolo bɛ t'i jɔ miliyari 8 na miliyari 8 ja wari bɛ fɛn in na kuni kun dɔ de ani fufafu ko anw kan k'o tɛ gulo nɔrɔ dɔnkili la tiɲɛ don k'anw kan k'o tɛ gulo nɔrɔ dɔnkili la n'ale ye sɔrɔmbolo sɔrɔ ni paro sɔrɔ ni sɔrɔmbolo sɔrɔ de cocaïne Moro la hawla an ka tɛgɛrɛ fɔ Mali douane ye Mali douane no olu de filɛ ne ka wuli ka jɔ kɛ min ye aw k'a dɔn Kure Male awa min ye cɛ ni muso minnu bɛ n'u bɛ Amadu Konate ale ka awa min ye cakɛda la min ye aw k'a dɔn ale min ye cakɛda ɲɛmaa ye olu kɔni ka wuli ka jɔ i k'a dɔn a n'u ka fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen bonyanen don bi dɛ min b'a to jamanadenw olu bɛ se ka kisi cogo min na min ye aw k'a dɔn furajugu min ani minfɛn jugu minnu bɛna jamana kɔnɔ n'a bɛ kɛ sababu ye ka jamanadenw ka kɛnɛya ani jamanadenw aw k'a dɔn olu ka galabu n'a bɛ kɛ sababu ye ni ka dankari o la min ye aw k'a dɔn Amadu Konate n'ale douane a ɲɛmaa ye ale kɔni ye wulikajɔ min kɛ kɔsa in na min ye ka galabu min don douanew la Moro o galabu kelen de b'o nɔfɛ koyi min ye aw k'a dɔn ka ko sugu bɛɛ lajɛlen kɛ min ye aw k'a dɔn douanew o hakili bɛ se ka sigi u ka baara la cogo min na wa bɛ se ka baara kɛ sariya kɔnɔ cogo min na min ye a y'o hakilina min d'o ma min ye douane ye o kɔni bɛ ka to sira de fɛ Moro o de kɔnɔna na sa nin ye mobili dɔ ye e kɛ o kɛ ka fɛɛrɛ sɔrɔ e bɛ se ka fɛɛrɛ sɔrɔ ka tɛmɛ douane kan Moro jaja aw k'a dɔn mobili u kun kɛ bɛ k'a tigɛ ni nka a labɛn a kama n'i donna mobili in kɔnɔ wa i b'a fɔ ani mobili tɔ bɛɛ lajɛlen ye kelen ye ja opérelen don ja mobili opérelen don
min ye aw ka dɔ ka mobili kɔnɔ fara min ye aw ka dɔ ka yɔrɔ dɔw be k'olu tugutugu cogo dɔ la moro ka tila k'o kɛ i b'a ko foyi tɛ yen moro aw ka dɔ ka min ye kokaini k'a don ni fa bɛɛ lajɛlen fɛ nka an ka douaniers u fɛɛrɛ ka bon min ye aw ka dɔ u ye wuli ka jɔ kɛ min ye ka mobili ye aw ka dɔ k'a lajɔ waati min na moro u ye mobili in sɛgɛsɛgɛ u nana ka na ye aw ka dɔ min ye tiɲɛ yɛrɛ la moro a n'a kɛ a dɔw be yen n'olu kɔni n'u ye kasasogo dɔ sama dɔrɔn u b'a dɔn ko drogue don bɛɛ n'i ka baara tɛ yan bɛɛ n'i ka baara don olu aw ka dɔn olu fɛɛrɛ ka bon dosokɔrɔ dɔw dilan bɛ u bolo o dosokɔrɔ kɔni olu lahawla hali n'a bɛ kilomɛtɛrɛ 100 n'ale ye a b'a nun kɛ tan dɔrɔn ka tingɛ ka cɔli ka t'i jɔ a kɔrɔ ten ka t'i jɔ drogue kɔrɔ o i bɛ nin ye lamɛrike jamana de la ka caya a banna moro an ka douaniers olu ye a sɛgɛsɛgɛli min kɛ moro olu taara ka taa bɔ nin kan moro aw ka dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la moro n'i ye nin drogue aw ka dɔn min ye a tonnen ye moro i dabali bɛ ban nka min ye aw ka dɔn nin bɛɛ lajɛlen a ma sɔrɔ dɔw wɛrɛ fɛ douane maa ɲɛmaa min bɛ yen nɔ Amadu Konate a ye galabu min don aw ka dɔn douaniers la a n'a ye hakilina kura min don o la ni ka tila ka aw ka dɔn min ye taabolo kura min yir'u la moro ko fɛɛrɛw de y'a to min ye aw ka dɔn nin maa kofɔlenw k'u sera ka aw ka dɔn dangare ni tigɛlamaw la moro kuma bi douaniers u bi fo wa min ye k'u waleɲuman dɔn n'o tɛ dɔrɔgu dogo don jamana kɔnɔ a bɛna ni tiɲɛni de nin t'an kisilen tiɲɛni miliyari 8 na ma miliyari 8 walahi a fɔ dɛ tiɲɛni miliyari 8 na a banna a barika ko 16 records de drogue à Mali pour la douane malienne. Plus de 150 kg de cocaïne estimé à près de 8 milliards de francs CFA. N'i y'a sɛgɛsɛgɛ nin bɔra an balo tɔgɔ in de fɛ yen ko Umaru an balo a ka jamana in tɔgɔ de Guinée Bissau ale ɲɔgɔnna dɔrɔgu jamana tɛ diɲɛ bɛɛ kɔnɔ a banna ala k'a wuna ale an balo in yɛrɛ ni dealer tɛ a bɛ bala ne na u b'a fɔ min ma ko dealer n'o tɛ a bɛ bala ne u ka jamana u ka dugu a ma nɔgɔn dɛ ala k'a wuna ja fɛn kuntan ninnu bɛɛ bɛ bɔ olu ka fanfɛlaw de la wa a dɔw tɛ jɔya koyi ninnu dɔw bɛ taa fɔ farajɛ ni lamɛrikɛ jamanaw a banna ni ye hɛrɛ ye yan k'u bɛna armée dɔ sigi ko armée anti putsch awɔ sabu ale porokotora puci la ale tɛ ye yɛrɛ kuma bɔ y'o faamu na o lajara n'ale ka fasire an y'a bɔ soir de Bamako a y'aw ka G8 Sahel sigi aw dɛsɛra k'o labalo aw bɛ taa anti puci jumɛn sigi jɔn b'o balo aw ye se t'aw ye dabali t'aw ye aw bɛɛ kɛlen bɛ k'aw tɔnsi min bɛ k'u makɔrɔni ye a b'a sago k'aw la yan ka taa a bɛ sɔrɔ k'anw ye ni ala jɛnna n'a ye o b'a sɔrɔ anw kɔni tilala an ka kɛlɛw la anw ta daminɛ an ta ban don o ye dɔw ta daminɛ don ye ni ala sɔnna a ma kanabila kɛlɛ tɛ yan farafinna i ka yɛrɛma hɔrɔnya ko kɛlɛ tɛ wa farafindenw bɛ ka hakili sɔrɔ koyi a yɛrɛ wolo ko don man ladɔn ni tubabu jɔnw fɔ dɛ k'a fɔ m'olu ko fɔ fiyewu ko Rougeau ko ne k'a fɔ a denkɛ ɲɛna k'a bɛ san 5 visa di ma Faransi Rougeau jumɛn ne ma ni Rougeau tɔgɔ dɔn dɛ a tɛna kɛ yan da in e ko do fana de ko Rougeau ayi a k'a d'a den ma ko a den di à mon fils ni bɛ sɔrɔ Rougeau wɛrɛ a bɛ se ka kɛ a den nin tɛna kɛ yan kunnafoni yɛrɛ n'ale hôtel l'amitié di Rougeau ma ayi nin tɛ yan kunnafoni yɛrɛ i b'a sɔrɔ kunnafoni in dabɔra yɔrɔ wɛrɛ kama madala ni yan don yan tɛ yan kunnafoni tɛ ala k'an kunna ja muru an tɛ foli lase maa dama o bɛ kɛ Yusu an bɛ foli kɛ ka foli kɛ bakurunba foli ye k'a ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma